ناقد دونجوية أجمعين وبلا جلين ولما تمنمي نسلب ورا مصر الدفع قال أبو نبي الله يعقوب سكلي كان دو أني يرو مصر أني فنجة أني مدينة كنعانة كليسين تامبوني نيونجة كليسين تامد بوني نيونجة سلب ورا دودا فلو وسوا سبافيا يسوع كذا كان داس كلينجا يكرو ما مناي كذا سرو أكو إكادني لا أجد ريح يوسف أنلك يوسف كذا سرو سيسا أنتم فندون نام أنا كنا وسينكالون دكيا وكذا مودي ندي ونيكوان داما أنكال دا على الله إنك إكادو إكوني لبي دلالك هل سيبيك فينا القديم مي في كوركوروني مودوني نباي mana mi ni soja bagan nale bor da fesa ko jini bitani bloqué da de bitada ya hoda murukoshi akodoki kangorota lugi jilma betra no dil ne tarodi sara ni soja mo ko ni tanai lugi kambo amba ko to ko tri ko sa ayo ko ke de katana ne ko bitana yo يودد لجمنا كنا فلما تمنمي أن جاء البشر نني سجى بعنا نا مودون ياي مودون سكلبا كرفة نيمو فارو نطلع أي ويدو كاي أكو ما كنا في مودة أكو أي بلن كنا سيف ما يرمي أي فيلي على وجهه أفاس كلين يدك فاس كنا بصيرا أكره يلي باي أكو على ما أقول يا نما فوا لكم أويه كابوني يعقوب ما نبفندو من الله على الله لا تعلمون أو تفهمونه نقول نبي الله يعقوب دينغو يا أنفا أستغفر إيه يا فجينه أوني ذنوبنا عجنومنا إيجادو أون كنا أون دكيرا وجبوا كباي فاكو سوف واجب دو أستغفر من يا فجينه أويه ما في إيجادو نما على تكتكي اللي غفر مساي رهيم وين مسر نين جويا بك جويا نبان على كتريا بس كنا في بيت دي بما كجون دي بما بارك الله دي بما الله أكبر ثم نمي إن بالله يا يوسف المودونا يوسف كا أبوي أي فاني بايو كفو إليه كتاما أقوما ودخلوا أو كدو مصر دوغنو نالا سونا ما آمنين ما هاكل لسكيلوني أي فاني باكورتا كوز كدنغلي سامبه كوز كدنغلي سامبه وقروا فاني بني بالموجيبين سجدان سيرباي له أيك فوني بيدك فولي كم مدى دوما ده ويكون شولا يكو فولي كاي ممنين نقول نبي الله يسوعه يا بدي ينفع هذا أو كفولي من فله نين نجاسو كراي نيسو من يجا كويه من فو باتي نما يسوينه أكا نيسو ينا كديشة دوغو سامبيسيبي أهوا ناكديشة الله أكبر باتي على نيانا نما إذا وقت مي آخر جني ناي نبو كسوكونو نا على ننا فيكم ناوية من البدوي كهو بودالا وقت كفى شيطان كلمة كجينينge بيني نيوسف وجه أني بالموجه كار نما فيكون نما ده هنا كلام مساي فيني يشاء نفهمي أجا قالوا الله تعالى على كتير اللي دوني مساي نقدم بونداليه لكن بينو كبارو صدق الله ذلكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي يا نما قد آتيتني باتئين يوسف صون نية فعلا على إيه نكلا سوق ورلا
daba chugola Muhammad li kamin yonge suma kululum la daba chugola Muhammad li kamin yonge ala tigi wali yi ede nega koti niya kono anillah ala ne ba yini fe ne be nimne dongo do igane nimne tasron silame lamado ala igane digiyo ya salihin ne manmo yeno roye min kele na billahi yusun nabalo min fualen ko major mi anya do abu wuri duwo de ka o duwo yusu yi ndo de fo anya fo ye ko ngo fa ni ba ani balma be kilin si mashala sam badin wo nare fa me ira da ma bin suwala abta bo choda la me mo ye suina ni su ko poro de ka de ra ti be ba sa be ni ma azra shima ba ni fa me ira la ana nake ni fadi ban na yon soro uga ni fafara santan teyi wal masambina ni wal masambi teyi ani fafara ka bo yon na balmu fe sanu kana ta nyon kumbe bo yon kumbe dum ha so sambi teyi tana sai na sama tumisa ay wasu yake kunna sara uga shuta kata don afa ya kuba beyoro mi kata don rebe ayre mami ni fa fatura ay ato fa ya fa ya kuba ya fa aboni faturi fa ma fe kata don fa ushubero mi ubegele kanyo surafe fa sam wani nani ndeke ayoro doko santani wulumla ayo ke denge pe sanu gato aka fara afatu le lebele yusuf yele semena ka fashu sa ada wotoro kono kata nae kata do biro minnin ulla ibrahim dalimbe no khalili ayado mama segena kana misra ba fatu lengo alere sam wani soroke fa fatulengo mamni ko dafara aya don nye ko na ba adama dembulo ate dumi nye ko mo fe na ba adama dembulo ate dumi wado ate dumi fanga do ate dumi nyino me ere mi ni bolo ate dumi ma na yo don sa anin na da masaya baka masaya bami no be dumi ni famdam be ni ala dom gaso o yini yore be sorola fanda masaya bilibili do di ba ala bolo fandam be do sorola di sona ala la kaso ga kirala ka ala bato ni sare be do sorola o fanga no me do no dala o fanga jume wal aljina ngala fanga anda ga dini fanga be urulaini munumbi buro million jete do abe kelen tay abe bi fo so ma da kelen no da be bi fo jawuli ta ile ko fe ni do na ka fo mun ni jabna wuli mun fa tara yoro jume mun na to sore o ta la ifa be yoro me ni na ni na do li pa islamé abe nyo ngai ni be ibima ke ni ase ibima ko islamé abe nyo ngai ewa laminan ani mo do no la ayala wele adelle nindo wi ayetli wulum la de gedu wen gelengo le wulum bla mame na bi na fatu akuma bas dembanyi na ufe nim fatu radungodo ni banisa la kaw na be bo parce que do ala kala musage ala sekata afatu do ala sekata afatu do kala bo kata na fan musage o sekata
a ko n'a bɛ bɔ don o don kɔni m'o laɲini ɲini aw fɛ a ka bɔ ni fi aw fɛ. silamɛ bɛ kɛ kaburu t'a dɔn silamɛ bɛ kɛ kaburu la t'a dɔn o ye kelen ye silamɛ bɛɛ ni silamɛ ye kabi bɛ taa kaburu kɔni i b'o kɔni nɔ tuma jumɛn don sa o de dogolen min ma n'i y'ala ka jɔ ɲɛnama ye satuma o bɛna bange donc ni n'a ni fa tora ale ni balima ninnu bɛ ɲɔgɔn kan balimaw ye kuma min fɔ a ye i y'a dɔn masaya n'i donna kɔnɔ masaya kabini mana daminɛ i ye siran daminɛ kosɛbɛ don o don k'a sɔrɔ ne senkɔrɔma cɛ o dɔgɔkun fɔlɔ wa n t'a dɔn kabini a ye diɲɛ masakɛ bɛɛ bɛ ten i ye maa maa boli karisa bolila ka masakɛ ka yɔrɔ to a ye masakɛ ɲɛsin a ma de k'i b'a sɔrɔ nin b'a fɛ ka bɔ n dɔyɔrɔ la masakɛ mana i ɲɛsin a ma k'a b'a tɔɔrɔ s'a ma masakɛ ka tɔɔrɔ dan fɛn fila dɔrɔn don a k'i minɛ k'i bila kaso la walima k'i faga bon o tile de la sa ala jɔnw bɔra bɛɛ b'o de la ni masakɛ daminɛna ni a hakilila sigira k'a dɔn ko jɔn t'ale ye ale ye Nabila Ibrahima yɛrɛ woloden a y'o dɔn bon a y'a sɔrɔ ale de ye premier ministre ye nka sa o ma sɔn a kɛ masakɛba yɛrɛ ayi Musalaka tɛ a ma kɛ masakɛba ye toujours a bɛ premier ministre de la ba b'o min na ala y'o bonya n'o dawula d'a ma saya tuma na se n'a bɛ bɔ a ka bɔ ni Nabila Musa ale Nafatu u y'a su don a su donnen dugu fa min fɛ o fa ye hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ dugu fan dɔ kan u y'a bɔ ka taa don o fan dɔ fɛnɛ fɛ ka su donnen don yɔrɔ ɲɔgɔn cɛ kɔni o ye kɛra la fɔlɔ kosɛbɛ kɛ a donna yen aw ye hɛrɛ sɔrɔ aw ma hɛrɛ sɔrɔ a bɛ bɔ yan de ka taa don an fɛ yen o y'a bɔ ka taa don yen fɛnɛ ye hɛrɛ sɔrɔ yan ma hɛrɛ sɔrɔ o ko tuma u ye n ba ta ɲɔgɔn kama bon ni kɛlɛ o kɛlɛ kɛra hakilima bɛ sɔrɔ mɔgɔw la hakilima dɔ sɔrɔla ko ayi ko an kana kɛ tan koyi nin fɛn min bɛ nin ko kan dɔwɛrɛ tɛ an bɛ Misira sigilen bɛ Nili de da la an ka Nili balan n'ale Nili bɛlɛn k'a jija an bɛ Nili cɛmancɛ sen n'an y'o san an bɛ siman k'o la ka simon fort k'o k'o la an bɛ mariburu ɲini k'o dilan k'o kɛ su ye k'a don o kɔnɔ n'a donn'o kɔnɔ an bɛ jɔlɔkɔ don fɛnɛ la k'a bila kaburu in kɔnɔ ka o jɔlɔkɔ kun don ka kaburu ye nɛgɛ min donna o jɔlɔkɔ siri o la o tuma ji bɛ boli a kan u y'o fɔ min kɛ dɔ ko nin ka ɲi bɛɛ sɔnn'o ma a donna dɔrɔn sanji bɛna a b'a da fan fila bɛɛ kan dugu fan fila bɛɛ rive gauche rive droite a bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la bɛɛ ye nima sɔrɔ Misira bɛɛ sigilen bɛ o de kan o b'o la sa a y'a sɔrɔ a y'a fɛ n'a bɛ bɔ don min a ka bɔ don juillet dɛ o kɔnɔ mɔgɔw denw tɛmɛna walaqad ja'akum Yusuf بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله رسول من بعده رسولا يتعشوي على كجمعان دبنا مغوبا فدرك إيه كم عشت فن قبلين إيه تمام هو كبير من على تتكلم مامي نبي الله موسى دنا وقتي دكانو أسرع فرعون دفر الله من فرعون مي موسى بميما أسرع فرعون سمنا يمين سبنا بميما هو فما كياما كرو أيوة موسى دونك وقتي بنا أفضل باي تبيت لينو ويا تعرف الدراما يوسف قلنا بدون كان ناشو كبو بدون ما همني شو يردوني تبصي بيو ما همين ناي
boltman nana se parce que boltman quand ça va bouler ka boya ka taa si yan fɛ o dɔnniya bɛ ala de bolo tamasiyɛntigiw bɛ se k'a f'i ye u bɛ se k'a fɔ ko cɛ sani san taw bɛna bɔ a bɛ taa sigi yan fɛ n'o fɔra e ɲɛna a kana k'e ɲɛna k'o bɛ k'e ɲɛna ko ye o dɔw o b'a sɔrɔ e sara i den dɔ de fɔra i kɔ o fana sara dɔ wɛrɛ fɔra o kɔ a bɛ kimi tila a bɛ bɛn o ma bon ninnu na bɛɛ ni Fir'auna y'a bilen k'a sigi Bani Israilakaw de la Musa kɛra kira ye k'a k'a fɔ Bani Israilakaw ye a ka Fir'auna y'a ka Bani Israil labila ka bɔ jɔnya la a y'a fɔ Fir'auna ye don o don n'a taara a bɛ kuma dɔ fɔ min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye don o don n'a y'o kɛ Musa bɛ ala de dɔ wɛrɛ b'a sɔrɔ don o don komi Israɛl ni fɛn ta filɛ cogo min Palestina bɛ cogo min don o don ala jugu a bɛ kuma dɔ fɔ an b'a kɛ tan don o don nin ye ni a minen bɛ kelen na ko ala ye min fɔ ko n b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ maa kɛmɛ bɛɛ ma min o la o maa kɛmɛ mɔgɔw bolo minnu ka kuma bɛ minɛ mɔ natigiw bolo ka tɛmɛ i kan ni kelen ko k'i b'i ni da a kan dɔrɔn o b'a fɔ k'u bɛ tɛmɛ n'i ye ayiwa nin kɛlen wali nase ayiwa nabila Musa a ye wele da ko papiye sɔrɔla taarifu la a sɛbɛnnen b'a kɔnɔ Yunusa ko n'a bɛ Yusufu ko n'an bɛ bɔ don o don ka taa Same k'a n'a ka a su ka bɔ ayiwa a ye bɛɛ ɲininka jeli b'a su yɔrɔ dɔn bɛɛ ci bilara ka gosi kana gosi goro wallahi n'i tɛ adamaden nkalontigɛla dɔn wari sɔrɔ ko dɔ fɔ k'o bɛna kɛ ko ni maa min b'o yɔrɔ dɔn maa ba kɛmɛ bɛ na k'o b'a yɔrɔ la si t'a la bɛɛ ta ye nkalon ye wari min fɔlen o kosɔn aya dɔgɔnin yɛrɛ ni wari dɔ tununa n'u y'a tɔmɔ ka na d'e ma e ka fɔ jama rɔ ko dɔgɔ wari dɔ tɛmɛna ka na n'a ye ka na di a ka ca dɔɔnin n'i y'a sɔrɔ ni maa min ta don i ka na a cogo fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah i bɛ adamaden n'o tuma de sa dɔ bɛ na karisa ne ka wari don n yɛrɛ ta fɛ dɛ dɔ de y'a di yan ko ni n taara ko taa di karisa mama sinɛ ma a fɔ n nan kɔ i b'a fɔ ko bɔn wari jate fɔ ni wari jate bɛ sɔrɔ ka fɔ wa a bɛ taa jate ba dɔ fɔ min ka ca n'a ye walima a bɛ jate dɔgɔnin fɔ min t'a bɔ n'a ye jate dɔ fɔ min t'a b'a fɔ min bɛ ne bolo a ka ca ka tɛmɛ e ta in kan e k'i da ban a bɛ taa dɔ wɛrɛ labɛn ka na. ni fɛn min ɲɔgɔn kɛra bɔgɔ la k'i b'a dɔn dɛ fɛn fɛn n'a kɛra adamaden dɛ i b'a dɔn a bɛ taa dɔ wɛrɛ labɛn ka na nin fɔlen ayiwa o don fɛn fɛn bɛ yen minnu t'a dɔn ko ko nin ye dɔw b'a b'a sɔrɔ a bɛ kaburudonba la kaburudonba i b'a sɔrɔ a bɛɛ fɔ an ka taa yɛlɛ lajɛ o taara yen a tɔgɔ sɛbɛnnen tɛ a se su ko kɛra min na a bɛɛ sara a ba sɛnɛ juru b'a yɔrɔ dɔn a su don kɛra ɲɛna nka sa ala sanga ni wagati bɛɛ adamaden dɔ bɛ hɛrɛ sɔrɔ fɛn min na ala b'o de nati ala bɛ adamaden fɛ dɛ nabila Musa ko k'u ka bɔ u ka don maakɔrɔba minnu bɛ yan u k'u ɲininka ko parce que ala ye masa dɔ de ye a bɛ sɔn ka si jan di dɔw ma nin don ale yɛrɛ si bɛ san 100 ni san 20 na u donna u mana taa min ɲininka ne t'a dɔn musokɔrɔba kelen bɛ dɔw bolo k'aw ma dakabana m'an bolo ye dɛ an tɛ t'o ɲininka na ko dakabana a ko de ko yɛrɛ bɛ Yusufu kaburu yɔrɔ dɔn wa Yusufu ka misiri k'o ma f'i ye ko kaburu i b'a yɔrɔ dɔn wa u y'a fɔ siɲɛ fɔlɔ siɲɛ fila ko n b'a yɔrɔ dɔn k'ale b'a yɔrɔ dɔn k'i b'a yɔrɔ a ko ne t'a fɔ ten dɛ n b'o min dɔn o ye ne ka hɛrɛ sɔrɔ sira ye o hɛrɛ sɔrɔ sira foyi tɛ se k'o bɔ sin na n t'a fɔ ten komi sisan anw ka sisan taw kɛlen bɛ ka solidarité kalo bila n'o sera maa minnu si ka kɔrɔ bɛɛ ye o bɛ taa se olu fɛ yen n'o ser'u fɛ yen min ye kabako min ye n'o b'o kɔ o bɛ fɛn dɔ d'olu ma k'u tulunin dɔ m'u da la o ta y'o ye o ni nin tɛ kelen ye dɛ o hakili la ko fɛn murunin bɔ jumɛn don o taara fɔ Musa ye
nabila musa ba o ba ngam so ba ba fa ka ko kale ba kabru yoro don bo ala ka kew hal ni mam be ko ni ngono ni ko ma lu ba me hal mam be ko ni ngono ni ko ma lu ba me e kan ngala la fuma ibe min fo dro ba me nga bas azla atak ba ma fo ni pre wa bare ngena ko fere be fere tulugire no afi fe ni pre nga kuma de ko be Yesu na kibe yoro ndo ko ne ba yoro do o kiba fa o kibe saradia atroma nda ko kwanza ne ibe saradia israeli jime afolo ne nambara e vienendo ibala de ngaye de ke un save la gadia asabi ma bulu ka gela alama ala ka joyi mon ga gela alama rabbe ay do kay bire mbaba bire salat sene ka bire dar ak mulo kan doron nek sef lan ciu sim fla kala ciu awula ki jo ka sagoni nga falo ay sagoni nga tam ako mo do nga tegala sa ko ay sagoni shi tange ka soro ke go ba se ta be yoro jime ako amat la falo go ni sara fulana iben segi dem sayala sara sabana ambe ke nyon fal dina ko ako ma ye flamin fo isteni nye kaneli ani ki segi dem sayala ko be mbulo mso ke masal dina ko ta ko mbulo dala de bolo ya rabbi ya fala ala ko ka doni sarado aga doni sarado ay bi ko ka doni sarado o ko sarate doni na sarate doni na o ko sala kala ko inna ahqqa ma akhadtum alayhi ajran kitabullah ma ba saramna tan fenano saramna chien katme dukulu ka sara min sara min tan beka qur'ana do salon nay asro jongo mi yaki olu feni jongo mi yaki oni sai ki ambe kile be ko libe che ko na ka bina sa sabo ya salo na alfasha Fatiha kalam musta badron ke ulla kiti kalam musta Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ibla ta'kun antum Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim La ta'kun Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Ibla ta'kun بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إما نرجع فهم بين سالوم إذا كان يا سابو يوكي كسرمنا أياسر كمبولا أما فوي فلوكوس ما بتك كسرمنا قرانك يا فهم وفلا كنت فوي دوارو كم هم بيجوا من أقوين ima be convino na nisi aun jero abu ali na kalbe fenno ngatmanga kana fa konni ma me saramne e ka qur'an se be saram la fi mushru yage ala akilla ko akilla ko na am moke de gele na moke de gele ay na moke de gele de au yindo ibe saram na la fo sala aywa
go mo yo sallu ya tla ni chewulla masaka wulla kasri atsole abu dumun la bafalo ko sa de noma ayasru bana ka dumun nduma we kamanun dun nono de gede bashila kana nay kana de chebi woro be dum ni ke fa ubola we sarabi woro genga dun dan kana o bawlo sarabi woro nanoe awa agoda bandara ke salo agonya salo go du yes we sarabi ade sarafla ni dumuni ango du ko ya da ko ba da sala nege ni be ni ga to be jifot matuma sango ni don ni mako ga folo pam se ko do ga dumuni ndo o sagan nusa ambo lubla nan sera madine ana nya fa ala kere na ko ga do be ana atlani nyonje na ko ga dun de be o ma na tara hal na ko na kera ya fo kera e tara mission mino ye mission la kala tla ayo gan se do ana ka sala an sere ka sala do ya sro ga ani andaru fe ka da jini no yini ma jidda ma dun dama ambo la njogo mu yu ga masaka ga do triki unan se ga ne do mo bi se ga ke ningu ga le bi se ga ke sa babba do to ko abi zarri la ghafari ya fam abu zarri la ghafari ngache ma ko do ni ko do na mo mete do ila hukum bule ma nga chorba ku ganya ha mu yai harami mu de mushrike ki da sono e mushrike ayre ni on ke do mina de don fulo ka le boala grane kara tembe se ga boala de kala ko ayo ko fa me se ga boala me se on boala la benya agol mo be ga chike zida mo be ga chike ci ala kira ya kewa kada bata ga chike ala kira ma chike mo sa daga no hal na sura dona furo kono kada banda ya kelen da furo kono ayo kono ge ayo minge ho wata ro ya daga be oh abizar al ghafari sa ba ses dutri salo mi ko fate ko warmne ko du o ya abuzar kelen pede amaka amisi ya kama kana ndu ga yisi aga ma misi aga ma ngandoma hadisa min forala ninka yala o hadisa ala kada ko adagalin no ngasa abada abewa la ku kada galin ko ba abana ala kada misi moriya kama abudari misi moriya kama nasa minna na yoke karam ke ibi da dugulilla minna ibina kama na gwanku sore ibbe qur'an dallu min de bod la kadu be sara min di bodu ni kala no ikitiri kala no lebena ni kala no yo ko uma haramu ke ubo mena ko du fo itala daga borandala daga bodam ka do alkunya lakum ma bang fa min ina dama akhaytum ali ajran kitabullah akil lakum ma shitan fa min bodo ewa ngele sabu yu war bi daga rani ala ka daw ka be ku ta la ku ka ni yoda le mala o kira ba do dum war bina era kon ba do ya halala jele ku ta la ko ni yoda le ma ya famu ya okele ala ko nabi Musa ka ka muso ro salama ala ko yemin fo ko nyanya ala fa ala ko ka manyo fa dina kono aha ko ma blanya ngata ko min sem mi anza sem be ngoro nyebe mbulo angata dangana ho atama anana kadi jo dangana ay jo dangana minge ako ni ji chema ya ko Yusuf shudal meka abe marburu kono odo bari sara minun ka minun moninge kala ka don ngoy ko ko ede ako muso ko bayim beni ro do dam mon na ya on ta do Yusuf ya rabbi musa gana ay bismillah azam ko do luka
bismillah al'azam aya uyin janjan salo kana sai kesima ka labo uya labo mamina uya do tale uya asiri buturula sanai uburo shama mo de kelensa musun yin min fo uturala kala ko bon dun la kala ne sahaba bora uta jihadi dollar kuma na gwando yusoro abina mo do ci kata bara dollar mu adon ni u blessira nimbe beyna ko fambe kafir ni borodro yifa kam wasoro sa min bitola amanda wada ce bawo ce farun be kuma de makono ala kara wala karo fiyo ko jendo islamo choro no bita angani ci nke kana nanana kene dele limbai ni minga daya abu fanya mbo kai mo kene dele nafro kene dele la اجي داير لا الله رد داير لا رب سابك دولا كيجو سابك انتارا اتاك بارك مامي ناتلرا انني ايوه لك لو كنت تمنى عليا تمني علينا مين قداي افو انين سامبوكي fikira ko jin la harabe de sa la ko bon kira nabi no fa nene ka ke jon fa dina kono abana mo dira ma ka ba mba fa ngi jon fa dina abana ala so no amo fo de ako kira ke bam so duru dia wala kana bam so duru lampa bam so duru mbe nono bo ala ga era gane ya kira ko gara ko akui ko mu ako ala kana bam so duru era ba yina ko o chara o min ko ko chara do da kuna do go wa kan nani re ako bam so duru bo dia ako bam so sara de imado nay la yoro kana ninga sasa ni def ko fa be di magnen lara ala so nen do imati ka ko ko ali ni di ma fo bam so duru abu ba ta bam so duru ay ta bam so duru menen be betil mal la ga dati la mama bam so duru akoni biya sabado go ala chere kon te mona bo wallahi te mona bo ala graw ko dalika mablaghuhu min al-ilmi ko ya ga doni ndande asta dabe mami na sta ko ni mami ni maduna masakala na ibira kele ni makamuri kele ni madron ka bana ko e ko bani la ilaha adam na de Musa ni defo ani Musa ge nyon ba dina ko mi sa ba ke ko ka bam so duru sa lama ala ka nguna ja ala ka para jongo man duka Allahu akbar zalika amlaka min fi nabla nu akhbar yala ni ko dugulum khbar yaude no hi am matabo wai kate muhammadu ma ekuma ke ladayhim nabla yusuf balman nu yorola wakati mi ajma'u amrahu nu yuko bela jelen franyo nga ka benkelen nga ko ka fli kolongono ala hala maulu yamkuruna ulaka dabal jusrala imana yiyu ka qisadu am masaddin yani maki lad dunya kana adonin dino wama aktharu an-nas ma sawchara maganu emangawi ولو هرست ألني إن يغلين تيارك دو كلمان يكا بمؤمنين والمكمؤمنون يا محمد يتما وانقو الدلي عليه قرآن الله سليما من أجرين سرلا نبو من وبلو
القرآن ما كدوري إلا ذكر فواجلد للعالمين الدم بلا جلني جلدو كابني كبكو لمي مالك لبانتي سبتي نو بسامولو ولوم لالا كبكو جلدو نو بدو بكلو ولوم لالا كافر بتسمع عليها كبكو نونغا الحالة مولو موردون وكلا كودي مغاي كبا فلال ما سموا دلو سرناي نيمين كم مغان كافر فوني هم بي فنفه كوي كوسبه ala kira tile munafiku nyekse min bu fo nyawani bi fana fe Abubakar ni Sayyidina Umar ni Ali ulu kira fani disku min nyemi o nyenye wonde bi fe ni fleli kenai nyekse ga yil dronte yefe mo fe ni yayi ala je folo iga analyse ka ni analyse ka do bo sala sala mo fe suro ebe sukuri dun wakati mi iyi kungolo korota iye dolo doye iyo dolo infle itlale iye selita iye sukuri dun bani ika selike ki da sini shu nata ni willa eka dolo infle iba la je yela a suro bochugo ne ka bi bochugo yekele wa iko kedro nundi be hakili di adama dimma ni be adama dimma ala donnay sila motor bi bolla ibe ka lajelike klebina bi ni klebina e ka motor bi bol bala je iba ko kuna ma yasura amina koy ibo re be ka laje gelete ci fo wadi de bina te gelete na ci ni gelete ci ra ni si ka kuru leri ni bital leri laje ibado Allah Ta'ala yemi kunu leri ani bil leri olu be ka barake enyana nato be ka barake edi shila ishi olu be ka barake edi shila ibe miye nina nala nyedima inyekse ka kene yeli kenyina ni shidi ma kata saware ma ibita soro nyei fiye do blarola iba ko chenne nyin ko meselema buni me bibini me yinga ko do nyekoro o min daga tibi iba ko la jeban masam min sera ke enye ko aje bulo pa ko no kad kaloyi kadulu ye nay ka tlan dugana wakati ke ni be fulali ke foni bulo keta masam min be ko ke ikado masam min be ko to mi shi ka eta chudo wala la iwulo min ni nya ba ko no ni be yedi ke ni nyenye o wulo ni nyenye ti o te chuko shi do ala o pe imirisa iko do chuko nyini no kere da ala do wa fi anfusikum afala tubsirun aw yɛrɛ ko na aw yɛrɛ y'a lajɛ kabako ba minnu ma adamaden bɛ ala don n'o ye i b'a dɔn i yɛrɛ la wa fi anfusikum afala tubsirun kunu ni bi tɛ kelen n'i y'o lajɛ dɔrɔn i b'a ala dɔn bon sanga ni wagati bɛɛ ni dɔ bɛ ka bɔ i ka fanga la i ɲɛ ka filɛ dɔ bɛ ka bɔ a la a dɔn masa min bɛ k'o kɛ o de tɔgɔ ye ko Alahu o tuma mun ka ɲi ma n bɛ taa dɔgɔtɔrɔ fɛ o ye tiɲɛ ye masa libanɛ wala ye fɔlɔ ban ni mumuni ma sera dɔgɔtɔrɔ in fɛ yen o bɛ baara min kɛ a bɛ nafa ɲɛ i ye masa ni mumuni ma se dɔgɔtɔrɔ in fɛ yen i ɲɛ bɛ ci u bolo fu i bɛ ncini min lajɛ i ye i b'a fɔ ko a ko nin tɛ ne ta bɔ nin tɛ n ka fɔlɔ ta bɔ i bɛ to a la a b'a bila kɛ pelempelenw ye siɲɛ kelen i tɛ yeli yɛrɛ ka bilen fo adamaden fo limaniya de ka k'i la sankolo falen b'o de la dugukolo falen b'o de la n'i b'a fɛ ka ala dɔn e ka bɔ man n'i bɔra i ka don kungo kɔnɔ yirijala mun dasalen yirifuraw yirijuw jɔjɔlen kana girin ten dɛ ka yiri ye dɔrɔn ko nin ye yiri ye e ka filɛli kɛ bani n'i ye filɛli kɛ ka to k'i kunkolo kɔrɔ ta i b'a sɔrɔ ala ka danfɛn dɔ bɛ yen u bɛ k'a dugu e ɲɛ e t'a ye mais n'i tora filɛli la dɔrɔn i bɛna suma yɔrɔnin dɔ ma n'i tora filɛli la i bɛna suma yɔrɔnin dɔ ma ni ntoloni ye natɔ ye sa a b'i den yiri sanfɛ i tɛ cogo dɔn a la ntoloni ni
silantara yira ka sokoro silantara ba dugi tai yira ka sokoro ijibane be ibe fo kalama bida boka bi gele be ta duma ibe ko ni ngene ka suwa bo fatima din ka nya ndi kundi ka ala donai kan wakati be ka ala ka masaya filenai no kala do ibala do Allahu akbar وما يؤمن أكثرهم ما غفروا سوچا تلمانيا بالله إن الله تعالى يتفمنوا يا كلكون نيو من خلق السماوات والأرض نيو لكو جيني سامولون دوكلودا كافر بما في الله وعلى دي هذا وعلى دي هذا سا وعلى كالغالزين تلاتشكو سا وكو على مسو تلاتشكو لا كوفو لوكا على دو ني دوما كاتكو لوكو غالزين دوما يفلي ريسا بدا سماتري بلو كفالا كون ني بدا الدبن سانجي اسماتري بلو على دي سامولو دا الدي دوكلو دا كافر بي نيا بي بي في الله على كو جودي إلا وهم نيو لمن يتوي كاسرولو مشركون فلانغفودو قال بدولا بجو بدولا برا الله تعالى كا يرفلك ني متوي من فوق كو سانينا متوي كو ساني بنا لا إله إلا متو أكوام سورة واقعة تقول وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون أغاقر زياد من بينهما abin galon da kofarin la ha kusanyin na ko nin dolo da tunani sanje ha tamashiyan na nawo yumi ne tamashiyan dolo indi ma aka tara no ba ti sera sanji bila ka go wati ma yude dolo de sanji na de oni dolo be sanji na tom blanco esa eske dolo jume na no e dolo jume na na dolo ma no ire an yara ka jurmun na no e Allah jimun nanin tawmu wani nde anya ya ngata ya folo koy ne baba wallahi na man ke la za baba ko fakara ko tuba maje sira la ya koy na fara la za mo dele ka cha kiram man dum baba be proponimi wala za ba da mo ni kafiri be halakini mo no te kele Allahu akbar أفأمنوا يلما كافروا حكلا سكروا يوم واشية ينغتا من بعد ما الدم دتوه كانوما من عذاب الله كفنا لك العذاب لا والمواك اللي سكلين وقال الكيامة سنة كانوما بغدة شنغننا على هذا مولو لا يشعرون أنه تبع أن وقت كلمة يا محمد عفيك من دوني هذه لا إله إلا الله محمد رسول الله ومن سراتك من فلي سبيليا نندي ني محمد كتاسراي اديو ني محمد مولي الى الله كتا الله تعالى كدين ما على بصيرة مدل جيلنغا ني محمد تيجي اني مامي تباني ني مامي تورانكو سني الله تعالى ني محمد مكه من المشركين فلانغا فودوي او متى ما تشيليغا يا محمد الا رجالا فاني تشوديشي wayi beke ile kata chemnu mamalika ute du bakono deundo bugula mate du njina mashi mage kala ala fe ay du njini ala arab ashad kufra wa nifaqa do anyo fi bugula mobbe wala kafiri anje ninda arabu yede bugula mobbe wala ka nafiya ka gele ka kafire ka gele ka nafiya ka gele wato no ko barajin dawlu wala ko Allah ta'ala ma amazo nga fambula amazo nga ka kira bula Allahu akbar yala ma ngafiru matamawa duguloka niga vlelige tuwami mauka ko laban keraminye maminu konuye la raddu no arjinaye ode herlembe lilladina
mauma ma minnu mana sira Allah ta'ala nye yala aw mango siga ni hagli sorwa anya kira uchi anya kira chawoche ni kira chedo an wayi katama ni kira deme obe ya haru abemme kaso deme mana kira ma hatta hal tumanami ni kira ujigila na tige an masaka deme na wazannu ni kira ya dangani yasro kafolu kadikuzibu kuga mandru nyungalo ndege ya an nasiruna oran ngilemba masaka deme minuma an masabe makshi ni ma minun kishili anja لكلم في أو مثلا لا سبب ما سك ولا سجين وهم المجرمين ما من غير فلانبوي يكادوا واجل من كرا كرا وكقصة ولا لولا الباب هكذا ما دونجوي قرآن ما كه حديثا بروي نما وبيسي كانغلو ديك كدار لا سك وسقرآن نسا قرآن كلا كتاب ده تشيء البغاي كتاب منهم قرآن كل شيء وتفصيل كل شيء قرآن كلا فين كلام بلا جلم ولا والبغاي قرآن كلا كنانية قرآن كلا هنا لقوم موي يؤمنون ما من من يا رب علما سورة يوسف أبارك على ما جرى نما أني سوجي على كذا نما أهجل لسي على كذا نما أوسا على كذا نما الله أكبر سورة الرعد نيسام كرن كفو سورة مكية مانغا دفنا كلا ولا يزال الذين كفروا آية كلين أنه يقول الذين كفروا لست مرسلا آية كلين والمكوى بين مجن كيف ناكر ولو أن قرآنا سيرت به الجبال ناكر وآية فلاي أبلا جيلا آية بنا النسبة والمبينا الناني دي بسورة ينغنو والبنا الندور والمبينا النور دي بسورة ينغنو أي كلام من الله تعالى تخبر كماي ينما اللي بولن تجي الله تعالى الرحيم لا رأينا كلا كرلن تجي دو ألف قايدة إلى منا بنتو ألف لام ميم را ألف لام ميم را الله أعلم بمراده بذلك تلك آية من فلان آيات الكتاب نيا كتابك آية وديه والذي انكلني مسائي أنزل والذي أن كتابك آية وهي كتاب من جي كتاب محمد من ربك كبير ما يرى والله القرآن شيء سكتالا ولكن أكثر الناس مثل ما قصوا بي لا يؤمنون ولما لمن يكبر القرآن برالا يردو ياككم روماندو يمون دفلين دالما لتبوي كسروا فيك يجيبوا فلك على الصغمة والما يجيبوا كلي والمفردين فلافيكو كلا الصغمة أو من سورين نما دون السكرة نيا بنا السكرة جل يا رجل من نكلم دون سرقة لا الأسين نبيكو سورة الرعد الله أكبر كما نقول مساء أريد مساء رفع السماء اللي سامو لهم فلا كرتا نعم كنين كلوماي نبقى ما أو منهم فأو نيبه سامو لجين يبين كلومانا يرلا كوني عرب لو بما أو منهم بتا هونغ كونغ أبيونا أبتا اليابان أبتا الصين أبتا عرب جوانا بلا جن كم تتبع نجوم باكلنا أنغا كرامو من يرفعني جاني بدو سامولو كرو نمين تبني مبالي كا يرفعني الله أكبر وتبنينغو على أكام مسايد دكين لا رشيقا على إتلكلو أي كلو كلو كلنجلم بكابني كلني كلو لا كلنجلم ببولي كتاتي جالي ما مسمى من كتوه لفنيه على دبيكو دبلي سري هل دبيكو ولا أدورو أو توقنون أو ندغنيا بلقاء ربكم نوما بجوانيا نوال كيما الدنيا وهو على هل دي مساي هل دي دوغلو فنزه كل بس بتلو علو بلا فيها دوغلو كنو أي كوباو تشاكنو
yiridin façon kelen bɛɛ lajɛlen na jaala zawjayni ala ye nɔɔniya fila kɛ yiri kelen bɛɛ lajɛlen na min ye nɔɔniya fila ye ale de bɛ su kɛ ka datuguli kɛ tile la innal ayati gado kabako caman bɛ ni maa min ye yiriw den cogo ni su ni tile bɛ ɲɔgɔn datugu cogo n'i y'o lajɛ kabako b'a la maaw ye yatafakkaruna maa minnu bɛ miiri ala ka baaraw la wa qita'un tigɛw bɛ fil ardi dugukolo kan mutajawiratun minnu kɛlen bɛ k'i sigi k'i gungun ɲɔgɔn na dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ yen o ye dugukolo duman ye dɔ bɛ yen o ye kɔgɔma dugukolo ye o ye dugukolo man di dɔ bɛ yen n'i ye ji k'a la sisan a bɛ ji minɛ dɔ bɛ yen o tɛ ji minɛ fiyewu nin kelen bɛɛ lajɛlen bɛ Alahu Taala ka sebaya dalilu de yira maaw la nakɔforow bɛ ale dugukolo kan kabini raisinw na ani ɲɔw la wa nakhila ani tamaro la siniwaani minnu ye nɔɔniya kelenw ye a dɔw bɛ o ye nɔɔniya tana ye sosoka o yiriju in kelen bɛ o b'a bɛɛ la min bima ni ji de ye wa idin min ye ji kelen pe yiriden dɔ anw bɛ dɔ sɔrɔntiya ala b'a den dɔ kan fili ukuli a daro dumuni na yiriju kelen i b'a jɔlen yiriju kelen i b'a sɔrɔ nin fan kɔrɔyan fan ka di tilebiyan fan man di ji kelen de y'a bɛɛ lajɛlen na bi bon nin na maa minnu bɛ girifeli kɛ u ye tali kɛ nin de fɛ sa girifeli talaw girifeli kɛbagaw o y'a tali nin de fɛ yiri kelen bolo ba bila yɛrɛ ko k'a ye yiriju dɔ ye a bɛ yɛrɛ k'a den dun a kɔrɔyan fan t'a ka tirin kosɛbɛ tilefɛ t'a ka kunna o tɛ se ka dun Allahu akbar igado kabako caman bɛ yiridin dɔ jadi ni dɔ kunari la liqaumin maaw ye yaqiluna maa minnu bɛ hakili sɔrɔ ya Muhammadu n'i ko k'i bɛ kafiri ya kafiriw ka manamana kumaw la fa qawluhum u ka kɔrɔfɔ dɛ ajabun o de ye kabako ye ba ye o ye jumɛn ye aiza kunna ko yala tuma min na anw kɛra buguruw ye aina yala anw do lafi khalqin an bɛ dalila jadidin min ye dali kurakura ye ko nin de ye kabako ye ulaika maa minnu ko k'olu sigalen bɛ alikiyama kunni na olu jamakulu olu de ye maaw ye kafaru maa minnu kafiriyara n'u ma ye olu jamakulu al-aghlal nɛgɛjɔlɔw kana bima dol nɛgɛjɔlɔ ko doni mo dol de kano olu jamakulu olu de jahimi janawaso dungew ye olu tige olu duminin do fi ha jahannama kɔnɔ ya Muhammadu man kafiru bina teliya ɲini k'i fɛ ni juguma ye n'o ye lazaba kɛra lazaba daw ka joona kabila la sadaka ko ɲuman nalen ye masulat wallahi kɔnɔn juguya caman tɛmɛna ka ko man kafiru ye anw masa bolo kafiru la abla jidlo b'o la a ko wa qad khalatil masulat kɔnɔn juguya caman tɛmɛna fɔlɔ kafiru la anw masa y'o daw kan kɔnɔn juguya wala ko ka so biri so dafiri da ni tasoro ɲɔgɔn kan a bɛ k'i jeni ni b'i la ka so dafiri da la tasuma b'a kan so dafiri le fiye don yɔrɔ de fo ka t'i sa k'i a ba tuma min wa i tɛ sa joona fɛnɛ an y'o de kɛ o k'a dɔn k'u ye kafiriya min kɛ ko sara t'a la nin kɔ a ko fa kullan akhadna bi dhanbihi فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا كافر دو تبنا يه بركزه de cɛ k'a yuru ka k'u faga n'o ye ومنهم من أخذته الصيحة دو pɛrɛnkan de y'u minɛ k'i faga pɛrɛnkan min don n'i y'a mɛn i t'a kɔ lakali fɛn ɲɛnama si t'a mɛn k'a lakali ومنهم من خسفنا به الأرض dɔw kɛra an ye dugukolo fara n'u ye k'u jigin ka dugukolo datugu da la
من جواب ومنهم من أغرقنا لو بأن تجيروا جيت هذا يا مرد الجيبة كيف قالوا من نيران كلام من تندورو كم مغامبا من تندورو إما نجيدو نشوفه أمين تندورو من بس هذا كم من نير ين بيجي يستدون يروينا كيف بوق على كله أي كده يا جبنا بون ولدي يا متى كلاوي وبالا بقول نكرون تيمونو هو نكرون تيمونو يا جرا باو ملكو مغادرة كورسون نومره أي نونجع عنا وتاكا مكوني بفلات مامي ويوم نوشه نيويه كيكو شام تاورتيو imani bi disaji le abitani ye ibe digide ayi abana mi ibita fo njenjenga abi frasa na njenjenga Allahu akbar wadi وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك يكاد إما على يفدونجي للناس مويه ظلمهم كدوغة يعني سيدنا عليكو أفان ني آية ورما جيجي من كون ما نسلمو بو يوكا تونين كالا بيا فيما ويه على كهين الدائن نمكاون دلا كلا كماندون له لا إله إلا الله إنك ماندون تبنو ودسكو من جالة ما لا تجالة ما كتبوتك الله أكبر إيجاد إما ala ka yangata gelengo soni mamiya ka yamarukan soso mauba fo kafaru maminun kabriyara amana kennu kunye kaba ko jigi ali muhammadu ka rabbihi kaba mayrako nabillahi musa gabbere wala nabillahi musa bulu wala nabillahi salu ga nyame boyongo مسوت على كودي إنما أنت إنما محمد كوني منذر أي بغبغ البادي أو مسايد نبي منشي لكل قوم كتا ما كلنجلن بلا جيلين منو بي كان كتا الله تعالى ما كما نقول مسا يعلم ما على بفنو فمسو كلنجلن بلا جيلين فمن دني كونو براكونو تشادوا مسودو كلندوا فلادو سبادوا نانيندو ñinan sankelen na en fait wakati ñinan minna muso do jigina Amerique aye bin wulon bla be wolo ko bara kelen do jigina be ñina do bin duru wolo ñina Mauritanie do ko muso do o din nani wolo ma fara baka viu ka deme to ajibi adena ni be kishira bakishira Mauritanie muso ka taama kɛ yɔrɔ n'i sera eko mana k'i la dɔw b'a f'i ye ko nin den hakɛ b'i kɔnɔ n'o fɔra dɔrɔn o b'a ɲini i ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa da ye minnu bɛ se k'i hakili to n'o tɛ n'o fasɔn kɛra ni wolonwula ni maa min y'o jigin a den bɛ sa ba yɛrɛ bɛ sa nɔfɛ olu fɛ yen u b'i lajigi cogo cɛ ɲɛ na denw bɛ kisi ba bɛ kisi bon o muso sira t'o kɔrɔ ta fiyewu n'ala t'a kalama ayiwa n'ala farala an kan bi an bɛna sujuru fila sɔrɔ n'ala farala an kan ba an bɛna se kelen ma sisan Allahu akbar wa ma ala bɛ fɛn dɔn tahidu lɛrɛ densow bɛ fɛn min nagasi ala b'a kalama ala bɛ fɛn dɔn tajidadu densow bɛ jiri ni fɛn min ye diɲɛ fɛn o fɛ indahu ala yɔrɔ bimɛkidarin a bɛ sumani do ka dan ne d'a ma k'i bɛ kɛ nin wagati diɲɛ fɛn o fɛ a bɛ sumani do Allahu akbar ala de ye ko dogolen dɔnbaga ye ko banganen dɔnbaga do masaba do ale de kɔrɔtalen b'a ka danfɛnw sanu a ka kan aw adamadenw ma ala ka dɔnniya kɔnɔ mɔgɔ min Paula ibe kuma min fɔ n'i y'a fɔ dogo la ko maa kana mɛn ani maa min n'i ye bangenin kɛ bi n'i ka kɔrɔfɔ a bɛɛ ka kan Alahu Taala ma ani mɔgɔ min a tigilama mustakifin a b'i dogo dɔnbaga la filifini mun na sufɛ ani maa min bɛ taa ka taa wo fɛ tile fɛ kɛnɛ k'a fɔ n ta dɔ filɛ maa ta tɛ n ka wari ye
dobe no lu bala ala ko do lu do ka fini wara do mau ka do ako ala bi kalam ni mi ne jo mo ba matata nga wodi mitanga lo min pian de sun wa mitanga sun de pian ala ko be ga alema ni ake do wala o mi ake kana ka o abaga ka ye ko babo mo utlo ko ma kana mo ale tulo bala ya ba kana ka o ale ala tulo bala ni mambi do ma skila ma ka chala do tubi mamma tara pian kana ka o turma naka dunge uye ajma'ina bela jele wala mat manami ni sele buara misra dafe ala abu nabillahi yaquba skilin kando ani yaro misra ni fenche ani madiana kanana che klesegin tabu ni nyonche klesegin tama de ko ni nyonche sele buara du dafe ko sabab fiya yusuf fiata kana das kilenga ikoro mame nayi kasa soro ako ikadunne la ajidu riha yusuf annabi ga yusuf kasa soro sisa antu fanni doni nama nake na usengal ndiga ya okede mwade unite unyi kwandama ankalla alalla innaka ikadu ekoni labi dalalika hal saybika filina alqadim mi fil korokoro nyi mwade unini wae tumana mi ni soja bagan nale bor da fa ko jini bitani bloqué da de bitada ya hoda murukoshi ako doki kangorota bloqué jilma betra no dil la ni tarodi sara ni soja mo ko ni tanai doki kambo amba ko to ko ti ko sa ayo ko ke de katana ne ko bitana yo يودد لجمنا كنا فلما تمنمي أن جاء البشر نني سجى بعنا نا مودو نياي مودو سكلبا كرفة نجمو فارو نطولا أي ويدو كاي أكو ما كنا في مودا أكو أي بلن كنا سيف ما يرمي أي فيلي على وجهه أفاس كلين يدك فاسقنا بصيرا أكلا يلي باي أكو على ما أقول يلا نما فوا لابرم أويه كابوني يعقوبا ما نبفندو من الله على الله لا تعلمون أو تفهمينو نقول نبلا يعقوبا دينغو يا أنفا أستغفر إيجا يا فجينينغ أو ني جنوبنا نغا جنومنا إيجادو أو كنا أو دكيرا وجبو كباي فاكو سوف واجب دو أستغفر من يا فجينينغ أو يه ما في إيجادو نما على تيجي alle ga farin masai arani mu yana masaro nin juya beke juya nabban kala ke tiriya gaskiya fa be tudi bema ka jondi bema barakala di bema Allahu akbar tumanami inna billahi ya yusuf al mawduna yusuf ga awa abawai ay fani ba yo kafo ilayhi katama akuma